الحمد لله رب العالمين مقلب الأيام والشهور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله الحريص الصبور صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تبعهم بإحسان ما استطاع دياء ولا حنور. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله سبحانه والثبات على دينه والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر، وإياكم والقصور والفتور، فإنهما يهلكان العبد ويقعدانه عن التزود بمعالي الأمور. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أيها المؤمنون، في أيام قليلة مضت كنتم تترقبون مجيء شهر رمضان المبارك، وها أنتم اليوم قد خلفتموه وراءكم ظهريا كأن شيئا لم يكن. قد انقضى ومضى ما مضى، فقد مضت أيام تمر مر السحاب، عشية تمضي وتأتي بكرة، والزمن يجري بسرعة عجيبة، وحياة الإنسان كحبل ممدود لا يدري من لا يلتفت إلى الماضي استعبارا لما فيه فيقنط، أو حزنا عليه فيكسل، ولا يتلهف إلى المستقبل يريد أن يعرفه قبل أوانه. فاللذة الماضي وشدته منسية، وأما الغد فالجميع منا فيه على خطر الغيب، فما هو إلا اليوم والساعة التي نحن فيها، وما لنا فيما مضى إلا الاعتبار والادكار، وأن من يعش يكبر ومن يكبر يمت، والمنايا لا تبالي ما أتت، وأن كل شمائل افتراق، فهذا شأن كل منتظر، وهكذا آجالكم وأعمالكم تضمحل يوما بعد يوم، وساعة تلو أخرى، إلى أن تتخذ القبور ديارا. وإن رمضان الذي مضى لن يعود إلينا بعد إلى يوم القيامة، وليس منا من يضمن لنفسه ليعيش إلى القابل. ولقد أودعتم رمضان بما شاء الله أن تودعوه من الأعمال الصالحة، فمن كان منكم محسنا فليستبشر بالقبول، فإن الله لا يضيع أجر المحسنين، ومن كان مسيئا فليتب إلى الله تعالى قبل فوات الأوان، والله يحب التوابين. أما لا ما لو تعالى تنو على مهدان فين بلا جنين لا مساي على مون على دبردون يلما كالو يلما تقولا تقوم أديا يا فما مسادون وولي من دون فنا مسادون كسيريا كفوبة مستتي تيانا فنا كلا على كلام بي على مون نبي نيو كجام ففلالي دون ودسكون فنا بفهم من دو أبو دون كسيريا كفو محمد على كجوين على كتيرندو مون نبامنا منتون هير سوليلا وكلا تيرن ميوني لا سيريكا كونيمانا كسيريا كفو تيرن أي تيكان لا سينا فاديلا ما تشويا منا فهم ميانا دينا كونغاكوي أيا بيلا جنين لا سي أما كيسيني نماني بركة أمويني كتيرن باي كانا كسودونغيو أنا كصحابة سلمى علوم كلا بارا يمان يسرا يمان دونغوي أني ماما ممنا تقول أني بارا يمان كلي فوقتا سيجوردو ما الله تعالى نيما وتمنى كابو يمبادو من سرا نيركونا كان سرا أولا كان بلا جنين سرا الله تعالى ني أياتو أنا سرا ألاني من سرا نيركونا كان سرا أولا نسبتي الله تعالى كدينا إنكا okofa ngati gangange kanda seraka wakatono nyini bali kabon nagashi kalima ala ko barala menyira kum bali kabo farifama ala ko barala kadaka toto ala kola
ani fari faga ala ko o waliya mumbana nabe jon la sigi kabo sirafana talima ko nyanama bonda la de ala dum ko amal korna konna la ay sirafana taw bulo aka don kabo sirafana la so herama o ala israeli wa israni ala nya aw mu o ko fe mado kle damado harama jara te kalo damado ko bo neni aw antun sigileno kala o taala ka kalo bama ko no muy sumalo kalo yi am belalen do annali kama ame don kanga don jati fo ala ya ke anana do kalo yi ko nana am a biya kle foloy alhamdulillah kle folo bana kle flanan tugula ola kana tan folo bampeu ka tan flana bampeu ka tan laban yɛrɛ fana ban an y'an yɛrɛ kalo wɛrɛ kɔnɔna na kalo mun tɛ sunkalo kalo ye tuguni sunkalo kalo in an y'o to an kɔ a kɛla i n'a fɔ a ma deli ka tile kelen k'an bolo tuguni an tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ minnu kɛ misiriw kɔnɔnaw la an tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ mun kɛ suguri don wagatiw la duw kɔnɔ an tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ minnu kɛ suntigɛ wagatiw la a kɛra komi o ɲɔgɔn dalajɛ wa fɛn mun b'a la n'o tɛmɛna o y'o tɛmɛlen de ye a tɛ segin tuguni dɛ ne maa mun ye sunkalo don jate minɛ a kɛra i n'a fɔ a tɛmɛna komi ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛlɛ de a bɛ kɛ i b'i yɛrɛ suguri dun na i bɛ bali k'i yɛrɛ suntigɛ la i b'i yɛrɛ nafila seli la misiri kɔnɔna la sisan i bɛ bali k'i yɛrɛ sini tuguni k'i nana nafila seli la i b'a fɔ ɲɛ tugu n'a yɛlɛ don sɔgɔmada t'a la wulala nana su tagala dugujɛ nana a teliyala ɲɔgɔn nɔfɛ ta nin cogoya in de la wa i k'a dɔn adamaden yɛrɛ fana ka ɲɛnamaya a b'i n'a fɔ juru samalen de n'i ye juru minɛ k'a sama a bɛ tigɛ wagati mun na i t'o dɔn dɛ wa sunkalo in a taalen filɛ ne t'an bolo nin cogoya in de la maa mun ye maa keguma ye ne maa hakiliman don k'i sɔn min ka jan e t'i ka baara kɛ ni fɛn mun tɛmɛna k'i b'i yɛrɛ gulon la n'o tɛ a dɔ la a bɛ jigilatigɛ lase i ma wa i t'i yɛrɛ kungo cɛya ni fɛn mun mana fɔlɔ n'o tɛ a b'i bila hami taali la i bɛ don mun kɔnɔ i bɛ waati mun kɔnɔna na i b'i yɛrɛ di o bɛɛ lajɛlen de ma i se ye mun ye k'o ko kɔnɔ i b'o kɛ o de kama maa dɔw sɔrɔla ala ka jɔnw na ala ka ninaw sɔrɔ olu cɛ la sunkalo kɔnɔna na olu y'o yɛrɛ bɛɛ di k'a kɛ i n'a fɔ waati wɛrɛ tɛ yen o bɛ ɲuman kɛ mun na ni sunkalo tɛ alhamdulillah sunkalo taala n'olu ka baara ɲumanw ye ala ka ninaw sɔrɔ jamakulu cɛ la olu ye tɔtɔli camanbaw kɛ o m'o yɛrɛ di ala ko baara kɛli ma dɛ sunkalo taalen mun filɛ nin o dɔw nimisalen don n'an tun y'a dɔn yan'a tun ka ban tun kan ka nin kɛ an kan ka nin kɛ nka a tɛ segin i ma tuguni dɛ o la o nimisa in fura b'a la madama n'i ma da kaburu kɔnɔ fɔlɔ fɛɛrɛ b'i bolo i bɛ se ka Alahu Taala lasɔrɔ ni fɛɛrɛ minnu ye n b'a la deli segin ko ɲuman ka taa ala ma ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ayyuhal mu'minun ala ka jɔn Ramadan madrasatun hawliyatun liman amarahu bit-ta'a sunkalo kalo mun ni ala tun y'a bila an si kɔnɔ an k'a dɔn san kalanbulon don kalanbulon mun b'a la n'a bɛ sigi san o san maa ye maa mun b'a la ni e y'a wagatiw latɛmɛ ni ala ko baara kɛli ye wa ni maa mun ye taasi ni wajulu ta kɔnɔna na i bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ dɛ sunkalo ala tun y'a di an ma n'o ye sunkalo kalanbulon ye alabato kalanbulon don wa madrasatun fi suluk kalanbulon don mun ye taabolo ɲuman taali kalanbulon ye wa madrasatun fi islahil qulub kalanbulon don mun ye dusukun dilanni kalanbulon ye wa madrasatun fi tarkil fudul kalanbulon kun don
kalamlo mumbala ne fenlangolo toni kalamlondo ki dege fenlangolo toli la wa idha kana shahr ramadan qad inqada bima fihi min bihar al-fada'il wa anhar al-shama'il fa inna fada'il at-ta'ati la tanqati mbado ne suŋalo kalamblon datula ne a hɛɛrɛ baji woyoy ne suŋalo kalamblon datula ne afsamantiya kɔ woyoy i ka dɔn a fɔ ala ka afsamantiya tɛ datugu jɔn na dɛ hɛɛrɛya bonda dayɛlɛlen no wagati bɛɛ lajɛlen na wa barika fana o jidilen no wagati bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ jɔn mun ka baara ye Alahu Taala kan labatoli kada ka ala batoli tɛ ban jɔn bolo fo don mun na ne maaw yi siri k'i da kaburuden kɔnɔna na ne sirila k'i da kaburuden kɔnɔ don mun na o don de la i ka ala bato banna ala y'o de fɔ ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin imma ala bato fo saya dɛŋaniya ka n'i ma wagati mun na ne saya nana waati mun na o de ala bato banni suŋalo tiɲɛ don ala bato kalo do wa san kalo bɛɛ Alahu Taala bato waati ye suŋalo tiɲɛ do baara ɲuman kɛli kalo do wa san waati bɛɛ lajɛlen baara ɲuman kɛli wagati ye wa'lamu anna min alamati qabuli at-ta'a mutaba'atuha bimithliha an ka dɔn k'a fɔ n'i ye baara ɲuman kɛ taamasiyɛn mun b'i bolo n'i b'a dɔn ni o ye ko n ka baara ɲuman in minɛna o taamasiyɛn dɔ i ka bɔ baara ɲuman dɔ la ka dɔ kɛ n'i bɔra baara ɲuman na k'i yɛrɛ ye baara ɲuman wɛrɛ la o ye taamasiyɛn de ye k'a fɔ k'i bɔra baara ɲuman mun na o fana o minɛna de nka n'a kɛra o sina de ye e bɔra baara ɲuman na k'i yɛrɛ ye baara jugu kɛ de la i kan k'i ka jate bɔ i ni Alahu Taala ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra sunkalo kɔnɔna na kan k'i ka lahalaya de laɲɛ i ni Ala cɛ nka n'i bɔra sunkalo kɔnɔ ne lahalaya ma ɲɛ i kan k'i yɛrɛ ka jate bɔ n yala baara minnu tun bɛ ka kɛ sunkalo kɔnɔna na a kɛla kɛko ɲuman na wa wali a ma kɛ kɛko ɲuman na o la ne maa mun y'a e bɔra sunkalo kɔnɔna na ɲuman de ka nɔgɔ i ma teli baara jugu kɔnɔna na i ka teli baara ɲuman de kɔnɔna na o ye taamasiyɛn ye k'a fɔ ko Alahu Taala ye dusukun dilan k'a d'i ma nka ni sunkalo banni kɛra e fari fununen de ye baara jugu kɛli la o kɛla i fari fagalen ye baara ɲuman kɛli la i k'a dɔn k'a fɔ o ye taamasiyɛn ye mun bɛ se k'i lase labanko juguya ma Ala ka ne n'aw kisi ka bɔ o ma ayyuhal mu'minun i k'a dɔn k'a fɔ baara ɲuman kɛli a bɛ jɔn dusukun saniya k'i dusukun saniya la i ni Ala cɛla ɲɛna fɛn mun b'i masurunya Ala la i bɛ jiidi o de kɛli la walhamdulillah maa mun ka sunkalo ko kɛla ta nin cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ o ye hɛrɛ de ye nka ne baara ɲuman kɔfɛ e labanna ka segin baara jugu de ma a b'i n'a fɔ maa mun y'a so jɔ k'a ban pewu a yɛrɛ bolo ka taa katiri pila ta ka na don a la k'a bɛɛ ci k'a yɛrɛ kɛ Ala ye kangari da an ye alikɔrɔna kɔnɔna la ko an kana kɛ o tigilamaa ɲɔgɔn ye dɛ Ala ko wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum kan kana kɛ i n'a fɔ maa mun muso an kana kɛ i n'a fɔ muso mun ye lagalagatɔ ye muso lagalagatɔ mun bɛ a la n'a ye kɔɔri parata k'a ban k'a dan k'a kɛ gari ye gari kolo giriyalen kɔfɛ ale yɛrɛ tilala ka a bɛɛ waraka ka bɔ ɲɔgɔn na k'a tigɛ k'a kɛ kunkuru kunkuru ye ko an kana kɛ i n'a fɔ ni ɲɔgɔn na kɔrɔ ye Ala ye kangari da an ye mun na an kana baara ɲuman Ala ma ka sɔrɔ ka o baara in tiɲɛ an yɛrɛ bolo ni Ala ka kangari da kan ye k'o fɔ an ye i yɛrɛ ye baara ɲuman mun kɛ o baara banni kɔfɛ ka tila k'a tiɲɛ ni juguman ye tiɲɛ don hadamaden tɛ mɛlɛkɛ ye tiɲɛ don sunkalo yɛrɛ dila k'i ka jurumi fana yafa ni a ye i ka jurumi yafa ɲini Ala bolo a kɔnɔna na nka baara jugu cɛ ka jugu baara ɲuman kɛli nɔngani kan o misaliya ye jumɛn ye e b'a la k'i ka so jɔsi wagati mun na mana cɛla k'a nɔgɔ
sigata la be mangan ciala muna be mangan ciala ba karsa hal ne bolo ma bonga sojo sila folo ibina donga sojo selina ka no ci god mana kasorani katola ka josha no wala de atun no wala de ko se be ala ka joshi i jeni do ne so no wali o ko se ba joshi nga ki to joshi li yala wali klalen ko ra joshi la do ga sha dala ka no ino be mangan ka chugo ya muna mamu fana bola sungalo bara nyuma kono nana kashinga juguma tuba nofe egala ya bo chugo kilendele na Allah taala ni nyon chelala ore kama kaka anga janto anga bara nyuma una anga na siradi shetana ma ayre kamumba to na anga bara nyuma puluti ambulo nayo siradi shetana ma ngado ka fa lama ni misadi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله فاطر الأراضين والسماوات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل النوافل مكملات للواجبات وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السابق إلى الخيرات صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم تطاير صحف المؤمنين بالحسنات. أيها المؤمنون، للشهر رمضان المبارك مزية جلية على بقية الشهور لا توجد في غيره من الشهور كما في الحال في رمضان. ولذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان جوادا طيلة حياته وكان جوده يزداد في رمضان، ولكن الأعمال الفاضلة في رمضان لها ما تماثلها من الأعمال في بقية السنة. كسيريا كفوبة مساتي فناكر على كلمبي على مناي النفلا وكفر داود دفلي نوي كسيريا كفو محمد على كجوي على كتشيلندو مولا ما سون هير ماندو مامي نيون دانك كتا هير بارا كليلا كيسيني نماني بركا مويني كاكا تشيلن باي كانا كسودو يونا كصحابه سنو ani mama mumana tugola ne bara nyuma kele foka ka se doma domo ne muminu ga gafe be doma ka sura falen do bara ala ka jon tiando sungalo kalo ni kalo to kele dan fara babe sungalo ni kalo to che femba kono na femu te kalo to kono wala halayabe akona na chugo munane kalota wala halayate kele nga asawatila ko ala kala kisini nama bae sanwati be kono chesiri ba kuno ala ko barala sunga nga te chesiri toy sanwati do kono na ko ante sungalo lale bara nyuma munu fola sungal okonna la konne ni kabidu aljina kono o bara nyuma chama folendo sanwati be kono halle sungalote o bara nyuma kacha o bara nyuma munu be ne bara samanci udo ala ko sumaw be ulula ala batu bara ubola munteni selu bola okorade ka fo bara nyuma samanci o dande sungalo bara nyuma ndroy tiando sungalo tani to te kele ngali sungalo ko fe bara nyuma samanci chamam babe o bondala ala kala sallallahu alaihi wasallam aga sahaba bado hadisa do langali awni no ya abu ayyub al-ansari ala majenama أبو أيوب الأنصاري كتب يد من قال كلا وكسي النعمة باي من صام رمضان كان كصيام الدهر رواه مسلم قال كلا وكسي النعمة باي نعمة مني سمالو سنكابا وكفى
i suŋalo tuguɲɔgɔnya ne tile 6 ka bɔ selincinin kalo kɔnɔ k'o bɛ k'i bolo san 1 su ni Ala yɔrɔ. O la ni hadisa mun ni Alakira y'a fɔ hadisa sharha bagaw kumana ala ina fɔ al-Imam an-Nawawi rahimahu akoni sun doni Alakira ka sunna ye kisi ani nɛɛma b'a ye sunna do mun ye sunna gɛlɛn tile 6 in su ni selincinin kalo kɔnɔ k'i bɛ se k'a sun k'a tugu ɲɔgɔn na i bɛ se k'a tugu seli don yɛrɛ fana na kɔrɔ ye seli kɛla bi sini i b'a daminɛ n'o y'i diya ko wa n'a y'i diya fana i b'a tigɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na i t'a sun ka tugu ɲɔgɔn na ko n'a y'i diya samantiya mun fɔla n'o de ye san 1 baraji sɔrɔli Ala yɔrɔ k'i b'o sɔrɔ Ala ni Imam Nawawi ka kumakan ye a tilala k'a fɔ tuguni ko san 1 baraji sɔrɔli Ala ko innama kana dhalika ka siyami dahr lianna alhasanata bi 10 amthaliha ko nin kɛla san 1 baraji sɔrɔli Ala yɔrɔ ko ka d'a kan baara ɲuman 1 sara bɛ di Ala yɔrɔ ni a ɲɔgɔn 10 de ye o la فرمضان ب10 أشهر ko suŋalo ni y'o sun ka ba ko Ala bɛ kalo 10 baraji de d'i ma kalo 10 Ala b'o baraji de d'i ma cogo jumɛn na suŋalo tile 1 o tile 1 Ala b'a kɛ tile 10 ye n'o kɛra tile 10 ye tile 3 o tile 3 o ye kalo 1 ye ne tile 3 o tile 3 kɛra kalo 1 suŋalo ye tile 30 de o bɛ bɛn kalo 10 de ma ni ye Imam Nawawi ka jate fɔ cogo ye a ka kitabu kɔnɔna na nka jate la telima ye duman ye tuguni a bɛ tile kelen bɛɛ kɛ tile 10 de ye ka d'i ma ne tile kelen kɛra tile 10 ye 10 30 o ye 300 de ye tile 300 o ye kalo 10 de ye ne tile 300 kɛra kalo 10 ye i mago bɛ duman na k'a dafa i mago bɛ kalo hakɛ mun na k'a dafa o ye kalo 6 de ye i mako bɛ tile 60 de la k'a dafa o tile 60 kan ka bɛn kalo 2 de ma tile 60 i mako b'o de la k'a dafa kalo o fana kɛ tile 10 de ye k'a d'i ma n'o kɛra 10 ye k'a d'i ma tile kelen tile 6 ni Ala y'o kɛ tile 10 ye k'a d'i ma o bɛ bɛn tile 60 ma o tile 60 ye kalo 2 ye o kalo 2 bɛ fara kalo 10 kan o jate bɛ bɛn Alahu Taala yɔrɔ kalo 12 ma k'o de kama ko Alakira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ni ye Imam Nawawi ka sharhu ye a ka kitabu kɔnɔna na o la nin sun donni mun filɛ nin n'o ye tile 6 sun ye a ka kan lahalaya dɔw bɛ an k'olu dɔn a kɔnɔna na a lahalaya fɔlɔ ye jumɛn ye ne maa mun ye suŋalo tile 29 sun ɲala jate in bɛ dafa o tigi la wa awɔ jate in bɛ dafa ka d'a kan n'a fɔra ko tile 1 Ala k'i sara tile 10 na dɔ b'a ye k'a fɔ ko n'o don ne ye 29 sun o kɔrɔ de ko tile 10 bɛ ta in jɛ 300 la ne tile 10 y'i ta jɛ 300 la i bɛna tile 6 mun sun n'o farala halisa 10 b'a jɛ a bɛ kɛ 350 da a tɛ 360 bɔ n'o don a bɛ jigin dɔ kɔnɔ k'a y'a to n ka 1 fara n ta kan walasa a ka kɛ dafalen ye dɛ Alakira ma fɔ tan ni cogo in na sallallahu alaihi wasallam kira ka hadisa wɛrɛ dɔ Bukhari kɔnɔna la o kɔnɔna na Alakira ko shahrani ma naqasa abada Ramadan wa Dhul Hijja ko kalo 2 bɛ yen olu tɛ dayaga fewu o tɛ nagasi ko ye kalo 2 duman ye suŋalo ani seliba kalo o la kalo 2 in tɛ nagasi a kɔrɔ ye duman ye dɔnnikɛla dɔw y'a jira k'a kɔrɔ ye mun ye baraji mun ka kan ka sɔrɔ o dafalen na ko Ala t'o nagasi jɔn ye
o korayne kile mugan kononton su ala tiga baraji nagashi ka be bisaba de baraji dima o cuya kile fanana saramu fola alla kala kile mugan kononton kala be kile bisaba baraji dima ne hadisa yi koro fo cuya do e don galaw bolo kadawka o kone mamu kile mugan kononton sun kalo yela kaba alhamdulillah ko ala be bisaba baraji de dima wa nodo saramu fola ni hadisa onna la saray sabatele no be munye bisaba sun o jala ala yo kaka o chuwala wa munye re mo wan kono ton sun ajala ala sabab baraji de di bema kaba kaf samanti akono nana ola ni saramu fole flenne o sarabe soro bela jeni kele fen flana mo no dani nonina kile woro suni mu samanti ya de be ala folo anya baraji me ko don kwa bi ka sun dafa ka ke sangele avec ina foye sambe son alay nga don ngala we samanti ya wera do fala tuni munteni of samanti ya do e dumay annahu shukrun lillahi ta'ala ko ala baraka dal isrado kada ka ala yidemani mun ka farda dilila ibe ala barkada ni nafla kali o takla alaga ke warula sallallahu alaihi wasallam ala kala meshu jofa sembe fono amba shatu kanta ma dondola e ala ka chide nyala ala ma ya fay me jurumin bela de wa ako aw ala ya fara ne jurumin bela ala akunu abdan shakura ko nyala nete ke ala ka joy mum be ala barka dawa ko me ka ni nafla bara mun ke ka sur ala ya falen doma me ka ala de barka da alhamdulillah ma jigiya ka fo ayin sungalo mun sun ala ya fala man jurumin ala ko kai ama jigiya fana ka fo ayin sungalo mun su jo ala ya fala man jurumin ala ko kai wa ma jigiya fana ka fo jurumin ala ko kai mo be ko fe an ala barkada ama ala barkada ne muyi ne kile woro suni ko ni akun foloy akun flana e dumay annahu dalilun ala qabul at-ta'at ramadan ko e kile woro musu o e tamashande ka jira ka foke bara mun ga solo kono anyana kada ka itme sumun kan ka do solo kono na yo do ko farda donino ibena sumun do no e naflay ibo do ire ma ka jira ala la ko ala iye farda danka nyoka chuya muna walla beneno ka nafla fana ka chugo kilen siga fo itala mamu ibla bara la bara mu jago ya bara iyoke iklala ka dore kay tuguni ama mun jago ya ika ibo tiga kanun so o chugo kilen fana do ala ibla muna niyoke no o ya ka fardae o bani ko fe ni nafla ke bala ka kanun so kada yajil ala la ala nabi sawodela femu kadi e ko mi nyod no ere o fonye no e farda suyi nyo sunga ba mo nyo wana were ke ka sore mamun jago yanga ne ala yin folay aflanay asabana yeduma yituguni don ngala yo fala annahu mukammilun linawaqis siyam ramadan ko kile woro suni avec sababu nagasi mun donne ka sungalo farda suna ko dafa adola fen do manye ka sungalo kono nana ibe klewa o musu alebo o datu ni Allah taala ni nyonche o dalu be rod mana ala kira ka kuma kambe sallallahu alaihi wasallam ibn rajab ba fayne ako ala kira ya fori muka ko inna awwala ma yuhasabu an-nasu bi yawm al-qiyamah min a'malihim as-salat qal kama jodon ala be jon fese bara nyuma folo munallimaniya ko fe ko e seli de qala ba ko kay nani
nga jonga farda nga laje ne farda dafala nafla bi ga daraja korota ngane nagasi dona farda la qala ba fa ko nyala nafla tabulwa nafla mana sore ko bina ka ke ka dafa kira hadisa yin fuka bila rod mana ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko bara nyuman to bela jeni metani chuge thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhalikum ala dhalikum kira ga kuma kana filani abu dauda ka riwaya ko kira ko wa ki ga baro bebe tani chugo indela ne seni lajela fardaw mana cien kan nafla ke ka dafa sun fana be laje ne farda yoro mu cien nafla be ke ko dafa ala kira ya foni chugo sallallahu alaihi wasallam bore kama ibn rajab ko fardaw ulu mana cien nafla de be ke ka dafa adola fiendo donne ga sualo sun don dola kleworo suni o ga sababu o fienda tuge na Allah taala ni nyonje o kama amma nga to chugo ya shila kleworo inga temanga fanga su madama no ya yere be ala ka sunga tu no na no ka no ma keti ka tiga no ka no ma keti na yijal tenani ala tenadoni ala msadon o don ngene kiba sunega kleworo de kama benye fen lama mun danino kleworo suna o dumai mamu me ne jurube kana korofoy ande tayoro jande kiraya fo chugo mama tatindi ala kira go chugo nona ko man soma ramadan kone mamu sungalo sun e jurube mamu na e asuma asun jurube law an kira do shartu folo mun di ko eninde hakilla baraten na de dallu jeleno ne ma do yi kanto ma ne mamu nana misrila o tigila ma ka sigi ki to ga sogono ka ko bon ne mana misilla folo ne be sigan sigiya ni sigile be siga so de sigi misri kon kono o chugo ya kelen fana do ala kira ya foni fo chugo de la man soma ramadan jurube mamu no tigi masungalo sun folo na tun fola fo chugo dola ne mamu ye kile woro sun selin chinin kalo kono o tigi la mabe sankelen ka tun blonin te sungalo sunni na folo ola halle jurubi la etume ka kile woro sun na fola fo chugo ya muna blona sungalo sunni de la o kamante taroja ne jurube mamuna ate ben chugo ya shila e ga kile woro sunga juruto ila ibadam na kiga juru de sala nega juru yo la fuga ta selinchine kalo bandu Oyra ibn Uthaymin rahimahullah ko mamu ga juru mana selinchini kalo datugo ko basite ga kile woro sun kalo erala muna dorla e jendi ma ki ga juru sara chugo ya muna sunalo kofe ko dorla fana be jendi ma ga kile woro sunalo kofe sunalo e farda ya na ka farda ya dorla e jendima degun e jendima ya sunalo kofe chugo muna ko ni na ka nafla ya ko su selinchini kalo kofe ko basite ala ngane juruma selinchini kalo kono atebe e ga kalo wera makolo kile woro sunina koray mamu e ga juru selinchini kalo kono kile duru dronde kile dure bo sunga kila kile woro sun basital hal ne ga juru e kile tande e be kile tan sara kila kile woro sun basital nganna ya sura mamu be ko kile muwan juru be ela wali kile muwan duru juru be ela kile muwan duru ne e o sun selinchini kalo kono nana ola neka kile woro tala wuyo ka do seli franche kalo kono basitola ninde don kala ka kuma kay ni bonda ino kama akaka ngakli to ni roina ko sebe
dɔw b'a la k'u ka juru bila kɛrɛfɛ k'an bɛ tile 6 ban sen na ayi dɛ i bɛ juru de bɔ i sen na fɔlɔ o de Ala ka wajibi i tɛ mɔgɔ ka juru to i la k'i bɛ ɲumanya k'a ye k'Ala ka juru to i la k'e bɛ nafila di la i bɛ farida de bɔ i sen na fɔlɔ ka sɔrɔ k'i ka tile 6 don ne dɔrɔla mun i poussé ka bɔ kalo in kɔnɔna na sariya la basi tɛ o ɲɔgɔn kɛli la misaliya bolo ma e nana bana sababu la i ma se ka dafa kalo in kɔnɔ n'i y'a sara kalo kura basi tɛ a kɛli la ni Ala ka diɲɛ k'i bɛ tile 6 baraji sɔrɔ nin de ye dɔnnikɛlaw ka kumakan ye nin koɲɛ in na ala wa sallu rahimakumullah ala khayril bariyati wa azkal bashariyya Muhammad bin Abdullah صاحب الحوض والشفاعة فقد أمر الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بكم أيها المؤمنون فقال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كما كنت اللمبادو كسي أن النعمة أيوني كالا كتيرين باكا مي الدنفع ولا صنحير ماي محمد قدومي عبد الله الدين على أو يامر أن بارا دوي بارا موني على يري بارا إندامنني أربا كما دامنني كملكه وداء ركا كم ملكه فنا ببارا يكالي على نوفه أسرلاك أولي كاكو بارا يكوي بارا دماي على كو قالي على ناكا ملكه بسوليك على كرام محمد كا أو من دار على لفناك سوليك على كرام محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا سامع الدعاء اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين أمي الله تعالى دلائم بطومنو كسمولو كنا لك أبي من عين دومنو كلا لك أبي جابي سومنو دون ألاك ومنه سلمنو كلا لك ومنه نفلا سلمنو كلا سرقا منو بولا بارج ما فهم كلا أغلي بمونا أغلي تمونا لك أبي من عين سمولو على يا نويا يجوا منا لك أن يوم بلانشي كنا كان دم أبطوك يقول منا كنونا هامي منو أنا لك أولي كبانغا أني نفهم يوم لك أدي أما سرائم فلك كسيا تورما أنا جمانا لك بسي لك كلسما لك هير جيري جمانا يكونوا كان يتغلي جمانا ما كيروا كجمانا ي لبان كل ما لك ودي أمبلا جنيما كان بكام أولينا أبو تسمع دوني ما لك وكأي كجنة الفردوس كان بلا جنس سير لك وكأي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.